k'a fɔ min kan ka kɛ jumɛn ka Burkina Faso fama kura sugandi o kuma bi bɛɛ da Bobo Dioulasso kɔnɔ na. A kan ka kɛ sɔrɔdasi ye. Mun kama bɛ kɛ sɔrɔdasi ye parce que dugu nin bɛ urgence lo. Sɔrɔdasi ni sɔrɔdasi ka baara le ye. Munna sɔrɔdasi lo n ko sɔrɔdasi lo dɛsɛra. Mais dabi ma taara ne o ani ata ka de kɛ mais dumuni bɛɛ bɛ taara yɔrɔ bɛɛ o. N'a fɛ sɔrɔdasi ka to yen. Ne fana fɔ ka ne kɔni tɛ dɔ ka soise ne bɛ min fɛ dɔrɔn ala bɛ mɔgɔ min kɛ n'a bɛ sigi an bɛɛ dusu bɛ suma dɔrɔn. Mais a ye dɔ fɔ dɔrɔn mais civil lo bɛ se ka an dusu suma. Ne kɔni tɛ foyi dɔn ale la cɛ ka sa. Ni sɔrɔdasi ɲɛnama bɛ yen n'a y'a to bureau kɔnɔ k'a to palais la nin jɔn bɛna taa kɛlɛ kɛ ale fana ye problème kelen ye Mala n'a y'a kɛ ko ale yɛrɛ bɛ fanga yɛrɛ fɛ c'est pour que jamana ka sauver voilà. Mɔgɔw yɛrɛ tɛ siran na faamaw yɛrɛ ɲɛ tuguni kuma tɛ civil ma alors que Burkina nin fo an ka siran faama ɲɛ ka faama bonya ko ka se ka taa ɲɛfɛ mais i bɛ ɲɛ cogo min na on dirait k'a bɛ se ka ko kɛ donc ne kɔni fɛ n'ale sera ka nin transition nin ta k'a gérer ka ɲɛ a to kow tɔ bɛ se ka na n'o tɛ civil ninnu an sɛgɛnnen don an sirannen don. Mais e tɛ siran na fanga bɛ na diya da a bɛ to yen. Ni fanga diyara da n'a bɛ baara kɛ ka ɲɛ an b'a to yen n'a tɛ baara kɛ ka ɲɛ an bɛ bɔ sisan na mɔgɔ si tɛ se ka mɔgɔ si dɔn tuguni Burkina ale banna o. Abibu Ouattara min bɛ politiki ko walawala ale ka faamu la gɛlɛya bɛna sɔrɔ nin ko nin na n'a minɛ cogo ma ɲɛ. Depuis a daminɛ na mɔgɔ min ka ɲi ka taa assise représenter n'o lɔnni lo n'a kɛra ko an b'a fɔ ko chef traditionnel bɛ kara force vive de manière générale mais ni olu sumandi cogo ma ɲa a bɛ lara k'a fɔ ko ale ɲɔgɔn ye ba ni sigi tuma na ko ɲagamuni caman bɛ taa bɔ a la. Alidu Ouedraogo, VOA Bambara tɔgɔra Bobo Dioulasso.